Alamisa octobre kalo tile 10 san 2024 Joliba TV News filɛbaw Joliba FM lamɛnbaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dala gosira sa an ka ɲɛmaw y'a kanu an ka ye kɛnɛ kɔnɔ ka se k'an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu ye gafe minnu cari nanzarakan na sa an bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka se ka olu bamayɛlɛma to dun kan na laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se k'aw bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔ jɛ ka baara o de ɲɔgɔn ɲɛ bɛ an bolo yan sa ladalala ne ni karamɔgɔ min ye Musa Tɛmɛnen an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ baasi si t'a la a bɛ Jeliba yɛrɛ ka baara dɔw hukumu kɔnɔ o hukumu kɔnɔ sa min ye kalanden Amadu Tolo ye ne n'an wakiliw kɛ gafew ye bi o hukumu kelen in kɔnɔ jɛ ka baara o de ɲɔgɔn ɲɛ bɛ an bolo yan nɔ sa min ye tele fan fɛ maa dama dama ka wuli ka jɔ bɛ yen yaasa aw bɛ se k'an kumakan ni an jɔw lasɔrɔ sa o maba dɔ ye Augustin Esubi ye Lamini Kulibali a bɛ yen nɔ min ye Musa Ayidara ale b'o kɔnɔ Yusuf Sangare a bɛ yen nɔ ka na kuncɛ n'an balimamuso Salimata Wederawoye bi arajo fan fɛ baara bɛɛ lajɛlen mi kalifalen ne yɛrɛ dɔgɔkɛ la sa Musa Sanogo n y'o de fɔ yanni kuma ka caya kisɛ ka kala gafew bɔra gafew kumana Nouvelle Horizon a b'an bolo yan nɔ an bɛ tila k'an da don a kɔnɔ kumaw la Soir de Bamako b'an bolo an bɛ tila k'an da don a la Les Échos welewele an y'a sɔrɔ sɔgɔmada in na Républicain an y'a sɔrɔ Challenger ale bɛ kɛ ka bi gafew bɛɛ lajɛlen datugu an y'o kelen de fɔ an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka télé mandi sanfɛ aw bisimila aw ka radio mandi sanfɛ min ye radio Joliba ale ni télévision Joliba ye an t'a bila dagirinda la koyi an b'a daminɛ ni min ye Nouvelle Horizon kɛ Nouvelle Horizon a ye bɔli kɛ a da bɛ wulikajɔ dama dama la koyi a ka wulikajɔ fɔlɔ a ka bakuruba dɔ bɛ yen sa a da bɛ min ye kiiri min ni bɛɛ lajɛlen b'a kalama sa ni o bɛ yen nɔ an bɛ don min na i ko bi sa a y'a yira k'a fɔ ko min n'a fɔ ko kɔsegin ko o bolodara ka ɲɛsin min ye kiiri min ni o bɛ jamanakuntigi kɔrɔlen Ibrahim Boubacar Keita ale ala ka lahara sɔn sumaya sa ale ka avion présidentiel ko ka taa se min ye finitigiw ka minɛnko ma n'a bɛ wele ko équipement militaire Cour y'a yira sa min ye Nouvelle Horizon ka ɲɛfɔli la sa ko min ye dossier d'instruction minnu ni olu sigira sen kan sa fo ka na se wulikajɔ wɛrɛw ma sa ko baara bɛɛ lajɛlen ko segin bɛna kɛ a sira dɔw kan ɲɛfɔli kɔnɔna la gafe ye min yira u y'a yira min ye Nouvelle Horizon maaw u ka bi bɔli don ko min ye Umar Tatamli Musa Mara ka na se Madani Ture ko olu welen bɛ ka taa u lamɛn don nataw kɔnɔna la wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la gafe y'a yira sa ko ɲininkali belebeleba bɛ u bolo ko ye Nouvelle Horizon yɛrɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko waati jumɛn tiɲɛ bɛna fɔ maliyɛnw ye ten sa gafe y'a yira Nouvelle Horizon u ko waati jumɛn tiɲɛ bɛna fɔ maliyɛnw ye ten sa ka ɲɛsin nin kiiriko in bunakun kan ko a sira bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ ko kɔsegin k'a bɛna fɔ ko o de daminɛna ko maa caman y'a yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nouvelle Horizon maaw ka fɔli don ko min ye lasurilibaw ye sa ladonnibaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an k'u ma ko avocats minnu n'u bɛ parti de défense kɔnɔna la sa ko olu y'a yira k'a fɔ ko san 3 tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ kiiri min ni o tun bɛ kɔnɔ la bɛɛ lajɛlen fɛ sa n'a bɛ wele ko affaire dite d'acquisition de l'avion présidentiel n'o ye jamanakuntigi ale ka avion ko bunakun ka na se équipement militaire ma ko o baara minnu ni o kiiribulon min ni o dayɛlɛnna tarata septembre kalo tile 24 san 2024 baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko min ye a baaraw bɛɛ lajɛlen ko chambre d'accusation min ni d'instruction min ni o k'u bɛ cour suprême hukumu kɔnɔ o ka yamaruya kɔnɔna la sa fo ka na se jateminɛlibaw ma jateminɛliba minnu ko n'a yirala k'a fɔ ko contentieux de l'état ko o bɛ o hukumu kɔnɔ ka na se wulikajɔ wɛrɛw ma i n'a fɔ Nouvelle Horizon da b'a la cogoya min na sa ko nin bɛɛ lajɛlen ɲɛna yen nɔ ɲɛfɔli caman kɛra kiiri tigilamaw fɛ sira caman fɛ maa caman welela ka u ɲininka u dalakaw na a hukumu kɔnɔna la ko baara minnu ni olu sabatira nin ko kɔnɔna la sa ko a yɛrɛ taara wolo waleya dɔw la minnu ni olu da donna a ko la ko ministre de défense kɔrɔ min ni o tun bɛ yen nɔ a waati kɔnɔna la sa ni o ye bandaw ye ko ka taa se min ye minɛn ko tagabolow yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma k'a yirala k'a fɔ ko da donna a ka ko caman na a donni kama min kiiri min bolo kan ko min ni a bɛ talikɛla CFA wari ale miliyari yɛrɛ 3 la ko n'i ye PV ni o ye procès verbaliw bɛɛ lajɛlen jateminɛ ko maa caman welela olu ka u hakilinataw fɔ baaraw kɔnɔna la ko i n'a fɔ min ye ministère public ye ale ka tagabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko parquet général fana o fana y'a a ka hakilinaw bɛɛ lajɛlen di kiiri bunakun u dab'o de la a bɛna fɔ Nouvelle Horizon u b'a ka fɛsɛfɛsɛli de kɛ nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko bari nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko a taara wolo wulikajɔ belebeleba la koyi ko min ye cour ye ale ka jaabi o tun bɛ kɔnɔlen ko
ko o hakilina de kɔnɔna la sa ko nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maa caman min ni olu ɲiningara ko a bɛna kɛ ko a bɛna fɔ ko o bɛɛ lajɛlen ko a kɛra fu ye ko kura ye koyi ko k'a sababuya kɛ mun ye gafe ka ɲɛfɔli la sa u y'a yira k'a fɔ ko kuru y'a yira sa k'a fɔ ko baara minnu ni olu daminɛna ko majɛ caman bɛ a kɔnɔ majɛ minnu ni kiiri yɛrɛ ni a tɛ se ka kɛ cogo si la o majɛw kan ko sira dɔw fɛ maa dɔw bɛ yen minnu ni u kan ka wele ka ɲininka baara ninnu kɔnɔna la olu ma se ka ye ko wa ko kumakan minnu ni olu bɔra kiiriko in yɛrɛ bunnaku kan a sira cayara kosɛbɛ kosɛbɛ ko min ko n'o bɛ a yamaruya sa k'a fɔ ko kiiri olu k'a bila nin waati kɔnɔna la k'a bila ka taa waati wɛrɛ kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen bɛna taa kɛ ko minnu kɔnɔna la ko laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ kiiri tigilamɔgɔw ka ɲɛfɔli la sa jaabi min ni o bɛna bɔ nin kiiriko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ka kɛ jaabi latigɛw ye ko o tɛ se ka sabati cogo si la ni majɛ dɔw bɛ yen ni dibidibi ko dɔw bɛ yen ni duguduguma ko dɔw bɛ yen minnu kɔnɔna la sa ni fɛɛrɛ ma ɲini olu la yanni kiiri yɛrɛ olu bɛ se ka daminɛ ɲɛfɔli bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen sa ko min ye kiiri tigilamɔgɔw kɔni olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye renvoi ye ko u bɛ baara in bɛɛ lajɛlen k'a bila ka taa o hakilina kɔnɔna la dossier d'instruction o ka yamaruya kɔnɔna la sariya tigilamɔgɔw ka yamaruya kɔnɔ min ye Awa Saidu Traoré ale de ye fasiri in kɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ a kɔni sinsin fɛn kelen pe kan o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ kiiri min ni o tun bɛ senna nin waati kɔnɔna la avion présidentiel ko tagabolo kɔnɔ ani équipement militaire ko kɔnɔna la sa ko sɔmitun kɛn bɛ yɔrɔ mun na sa k'a bɛna fɔ ko tile bɔra yen nɔ ni o ye k'a ye k'a fɔ ko baara in tɛ se ka kɛ baara dafalen ye nin waati kɔnɔna la wa kiiri tigilamɔgɔw ko u y'a furan n'u tɛgɛkɔ ye k'a bila ka taa waati wɛrɛ la fasiri a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔna la Awa Saidu Traoré ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la koyi a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye maajuguw ka wulikajɔ okumu kɔnɔna ye sa ko min ye an ka finitigiw ye ko olu ye bilan belebeleba kɛ ka ɲɛsin ni min ye septembre kalo o tile 15 ka taa kuncɛ min ye octobre kalo in na san 2024 ko y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali finitigiw ye olu ka wulikajɔ okumu kɔnɔna la sa ka ɲɛsin maajuguw ma ko a bɛna fɔ ko min ye maajugu 4 n'a kunkanfɛ ɲɛmɔgɔ kunda sa ko olu minɛna jamana worodugu yan fan fɛ min ye Mali finitigiw la mais ko o hakilina kelen in kɔnɔna la min ye jamana camancɛ fɛ n'an b'a wele ko centre ko o fana kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ko Mali finitigiw k'u kɛmɛ ka fagun ban min ye maajuguw la bilanko tagabolo de don min ye gafe ye a kɛmɛ k'a yira a y'a yira k'a fɔ ko min ye Mali faamaw ye ko olu ka wulikajɔ okumu kɔnɔna la kibaruya minnu ni olu sɔrɔ la sa ko o tɛ dɔwɛrɛ ye ko k'an bɛ don min na i ko bi sa ko fanga fanba ko o bɛ min ye Mali finitigiw n'o ye faamaw ye olu de la ka ɲɛsin min ye maajuguw ma jamana worodugu yan fan fɛ ko ka kɛɲɛ ni min ye kibaruya minnu ni olu sɔrɔla faamaw olu ka kibaruyaw kɔnɔna la ka na se maa wɛrɛw ka kibaruyaw ma kibaruya minnu n'u fɛsɛfɛsɛra ko tarata octobre kalo tile fɔlɔ san 2024 min ye informateur minnu kibaruya dila minnu ni olu bɛ groupe armé terroriste gati kɔnɔna yɛrɛ la sa ko olu dɔw bɛ yen nɔ minnu ni u jɛra ni nin waleya ninnu ye n'u ye ɲɛfɔli kɛ a kɔnɔna la ko maba dɔ ye Buya Abdul Abubakar ye ko ale min ni a si bɛ talikɛla san 26 funankɛni yɛrɛ do ko ye ko a ye kibaruya a sinsin a kan ko ye ko k'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi tiɲɛ kuma dan do k'a yira k'a fɔ ko min ye Mali finitigiw ye olu bɛ sanna yɛlɛna an bɛ don min na i ko bi ka ɲɛsin min ye banbagacimaw olu ka wulikajɔw caman ma nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko ka kɛɲɛ ni min ye Mali finitigiw n'o ye armée ye olu ka ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen sa ko maajugu caman bɛ yen nɔ minnu ni u minɛna dɔw bɛ yen nɔ sa ni u tanyara fagara yɛrɛ Mali finitigiw fɛ ko Bayi Ag Mohamed ko o ye o maba dɔ ye min ni a interpellé la alamisa octobre kalo tile 3 san 2024 ko ka ɲɛsin ni min ye checkpoint dɔ tagabolo kɔnɔna la Labezanga o wulikajɔ kelen in kɔnɔna la ko min ye Mali finitigiw ye ko halisa u n'u ka baaraw bɛ ɲɔgɔn na k'u ye maajugu dɔw bɛ yen nɔ sa k'u ye olu repousser ni o ye ka fagon ban u la u ka ŋaniya o kana se ka kɛ cogo si la k'u ka taa n'u ye fo dancɛ la dancɛ min n'o bɛ Mali jamana ale ni Niger jamana ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Ɲamɛ fanfɛla la ko n'i y'a jateminɛ nin wulikajɔw bɛɛ lajɛlen
na sa ko maa bɛ se ka gɔri turu waliya min kan an bɛ don min na i ko bi k'o ti dɔ wɛrɛ ko n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ko min ye gati ye n'o ye Mali finitigiw ka tagabolo bɛɛ lajɛlen sa ko olu ye wulikajɔ min sabati ka ɲɛsin gati maaw ma n'o ye groupe armé terroriste ye gati ye groupe armé terroriste ye ko tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Mali finitigiw faamaw ko a bɛna fɔ ko olu ka se ko o de bɛ ka bonya kosɛbɛ ka ɲɛsin GSM ale ni gati u ka wulikajɔw ma ko Mali finitigiw u kɛmɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la i n'a fɔ gafe bɛ k'a yira cogoya min na u y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ dɔ ni o kɛra kosa in na sa ko Zangaso kɔnɔna ni o bɛ Sikaso mara o fanfɛ ka taa Kucala fanfɛla la ko maajugu u ye bali ka bɔ kɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fana kɔnɔ koyi ko bari min ye faamaw ye k'u ma to sigilen cogo si la k'a sababuya kɛ Mali fantan ani naani an bɛ don min na i ko bi gafe seere an b'a kan ko min ye faamaw ye ko u jɔn bɛ u jɔyɔrɔ la nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na o hakilina de kɔnɔna la sa ko u kɛmɛ ka fagunba min ye finitigiw la min ye an bɛ don min na i ko bi Mali finitigiw k'u kɛmɛ ka fagunba maajuguw la fagun min ni maa caman k'u sigilen tɛ n'a ye bari an bɛ don min na i ko bi sa ko faamaw u ka sanayɛlɛn ko a tɛ maa si ma dogo la fasiri a bɛ min ye Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Ture ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ nin waati in na k'an ɲɛsin Soir de Bamako ma. Soir de Bamako a da bɛ wulikajɔ la koyi a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye u ka ɲɔgɔn ye belebeleba o ta ko 14 na maa jumɛnw ko don ko maa minnu ni olu ye ɲɛmaaw ye service protection civile ale hukumu kɔnɔna la n'an bɛɛ lajɛlen b'u wele sa ko an ka pompiers ko o wulikajɔ ko o de sabatira Laya Jara ale ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko tarata octobre kalo tile 8 san 2024 ko salle de réunion kɔnɔna la direction générale de la protection civile ale kɔnɔna la yen nɔ sa ko min ye protection civile ɲɛmaabaw ye ko olu farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ye belebeleba kɛ ɲɔgɔn ye in ko a kun tɛ dɔ wɛrɛ ko Laya ka ɲɛfɔli la ko min ye état de catastrophe min ni Mali b'o kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi k'a ɲɛsin min ye sanji ko tagabolow ma ani wulikajɔ wɛrɛ minnu ni tiɲɛli minnu ni olu bɛ ka don maaw kun min ye protection civile maaw ye sa ko u ka jateminɛ ye ka o kɛ o ko kɔnɔna la fɛɛrɛ jumɛn ni fɛɛrɛ jumɛnw bɛ yen ni olu bɛ se ka sabati a ko kɔnɔ ko a kɛnɛ kan min ye colonel sapeur pompier Musa Bagayogo ni ale ye chef de division ye ani a ka ɲɛma maa tɔw ko olu ye wulikajɔ sabati nin ko kɔnɔna la lajɛ kɔnɔ lajɛ in hukumu kɔnɔna la sa ko min ye tagabolo ni tagabolo caman ye u ye o de fɔ ɲɔgɔn ye min kɔnɔna la sa don nataw kɔnɔ u bɛna fɛɛrɛ ɲini baara ninnu caman na ko ka kɛɲɛ ni lieutenant sapeur pompier min ni o ye Seku Gasama o ka ɲɛfɔli ye ko min n'a bɛ sous direction des opérations secours ani assistance kɔnɔna la o y'a yira sa wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko waati bɛɛ lajɛlen min ye pompier maaw ye u sigilen tɛ koyi k'u bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na protection civile maaw yaasa maaw adamadenw u ni bɛ se ka lakana cogoya minnu na u n'u bololafɛnw ka ɲɛsin min ye jiko o tagabolo ma an bɛ don min na i ko bi ko n'i y'a jateminɛ samiya sanji in kɔnɔna ani sisan cɛ sa ko inondation tagabolo ko min ye yɔrɔ 658 ko min ye tiɲɛli ye ko o nana o yɔrɔw de la ko n'i y'a jateminɛ tuguni min ye courant ale ka tagabolo o ka tiɲɛ ka ɲɛsin min ye sanpɛrɛn ala ka n'a cɛ janya o hakilina ma ko o 8 o de kɛra min ye Mali kɔnɔna la wulikajɔ bɛɛ lajɛlen hakilina kɔnɔna la sa ko maa caman bɛ yen nɔ sa ko minnu ni olu banana maa dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ ko olu taɲana maa minnu ni olu banana ko bɛ tali kɛ maa hakɛ caman na bari minnu ni olu taɲana waleya kɔnɔna la sa ko maa 77 samiya sanji in daminɛ ni sisan cɛ sa tiɲɛli minnu ni olu nana kɛ ko o de yera a ko kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni sapeur pompier maaw ka ɲɛfɔli ye halisa u y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ko u b'o kɔnɔ ka ɲɛsin u ka plateforme nationale ma yaasa wulikajɔ minnu ni olu bɛ se ka kɛ sabatifɛn ye baara tɔ minnu ni olu bɛ samiya sanji hukumu kɔnɔna la sa gɛlɛya ni gɛlɛya minnu ni an bɛ olu kɔnɔna la nin waati la sa caman bɛ se ka bɔ o la cogoya minnu na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan yaasa catastrophe naturelle min ni o bɛ fɔla fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya minnu na Laya Jara ale ka fasiri don a bɛ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Soir de Bamako kɔnɔna la u ka bi bɔli ye aw bonya b'a la. An bɛ to ale Soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ nin tɛ kibaruya duman ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamanakuntigi kɔrɔlen président Musa Traoré ala ka lahara sɔn suma ye sa ko ale furumuso min ni o ye Mariam Traoré ko a bɛna fɔ min ye
ala ye ale miniji ka o sumaya min ye Yusuf Konate a ka fasiri do Soir de Bamako kɔnɔ a yira k'a fɔ ko Mariam Traoré min ni jamana kuntigi kɔrɔlen ni o furumuso do ko ale miniji a sumayara ko Mariam Traoré yɛrɛ ye jɔn ye a yira gafe kɔnɔna la sa min ye Soir de Bamako u daba la ko Mariam Traoré ko a bangera min ye novembre kalo tile 4 san 1944 n'an ko 1944 le 4 novembre 1944 ko a bangera min ye Kati mara kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida min n'a bɛ wele ko Sananfara ko ka kɛɲɛ ni wulikajɔ ye sa ko jamana kuntigi Musa Traoré ko ale furumuso do wa k'a kɛra président muso ye Mali kɔnɔna la sa ka tali kɛ min ye 1968 n'o ye san 1968 ka na kuncɛ min ye san 1991 ni o ye 1991 ye wagati b'an kɔ la kumakan surunya la ko min ye maa kofɔlen ye sa a ye wulikajɔ caman kɛ Mali jamana kɔnɔna la fo ka na se fanga bin min n'o kɛra 26 mars 1991 ko ka kɛɲɛ ni nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sa maaw bɛ se k'i hakili to wulikajɔ minnu na ko nakɔtigi belebeleba ku do gafe yɛrɛ da b'a la ko waati dɔw kɔnɔna la ko fo maaw tun b'a fɔ ko Mariam Namasa Mariam Lemuru ko o siraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa maa kofɔlen a ye wulikajɔ minnu sabati k'u da tɛna se ka se a bɛɛ lajɛlen ma ko bari ala ye ale miniji ka o sumaya a cɛ ta o kɔfɛ ko an bɛ don min na i ko bisa jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen kan ka tasibila kɛ ka ɲɛsin min ye Mariam Traoré ni jamana kuntigi kɔrɔlen président Musa Traoré ni ale muso do an b'a fɔ sa ko ala ka lahara sɔn suma ye fasiri a bɛ Soir de Bamako kɔnɔna la u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bi bɔ Soir de Bamako kɔnɔ nin waati in na k'a ɲɛsin républicain ma kɛ républicain u fana ye bɔli kɛ bi koyi u da bɛ wulikajɔ la u y'a yira k'a fɔ ko école karamɔgɔw ka jɛkulu min n'o bɛ yen nɔ n'o bɛ wele ko syndicat signataire du 15 octobre 2016 ko olu ni babali waleyaw bɛ ɲɔgɔn na koyi k'u y'a yira sa k'a fɔ ko waati tagabolo kɔnɔna la sa ko ni jateminɛ ma kɛ ko min ye baara bila yɛrɛ pepewu ko u bɛna o boloda koyi fasiri y'a yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la Adama B. Fofana ale ka fasiri do a bɛ républicain kɔnɔ u ka bi bɔli a y'a yira k'a fɔ ko min ye syndicat min ni o ye signataire du 15 octobre ye sa k'u y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ dɔ hukumu kɔnɔna la u k'u ye ŋaniya caman sigi ŋaniya minnu ni u ni jamana ɲɛmaaw n'u da donna olu la ka bɛn ni min ye kalanta o hukumu kɔnɔna ye ko kalanta min ni a bɔra a dɔgɔkɔrɔ o kɛra sababu ye sa olu ka caman bɔ u ka tagabolow kɔnɔna la ka jisumani kɛ u koliji la bari an bɛ don min na i ko bi ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔ u nana ye sa k'a ye k'a fɔ ko wulikajɔ tɛ yen nɔ u ma mun boloda min ye u ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ o wulikajɔ minnu ni kɛmɛ ka olu boloda k'a bɛ n'a fɔ u ka faamuya la sa syndicat maaw ka faamuya la ko jamana ɲɛmaaw kɛmɛ ka olu dalakanw ka o fura n'u tɛgɛ kɔ ye jateminɛ ta ka kɛ 15 octobre maaw olu ka wulikajɔw an'u ka ŋaniyaw la syndicat signataire du 15 octobre 2016 maaw école karamɔgɔw do k'u y'a yira sa k'a fɔ ko ni jamana ni nin wulikajɔ ni o tora senna siga t'a la k'a fɔ ko min ye kalan wuli min ni o bɛ ka fɔ sa ko olu bɛ o boycotté sira bɛɛ lajɛlen fɛ wa ko u da tɛna don tagabolow la a bɛ se ka kɛ sababu ye sa ka na ni gɛlɛyaw ye wagati cogoya kɔnɔna la sa wagati b'an kɔ la ko min ye nin sira ninnu kɔni halisa olu dayɛlɛnnen do yaasa u ni jamana ɲɛmaaw u bɛ se ka sigi cogoya minnu na ka kuma tagabolow kan tagabolo minnu ni a bɛ kɛ sababu ye sa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔnɔ bɔ i ka nafa tagabolo kɔnɔna la ko yaasa rentrée scolaire nata o baaraw bɛɛ lajɛlen o kana kɛ gɛlɛya ye n'o tɛ kaban ko min ye préavis de grève ye sa ko u bɛna o bɔ k'o da min ye jamana ɲɛmaaw olu ka tabali kan Adama B. Fofana ale ka fasiri do a bɛ républicain kɔnɔ u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bi bɔ kɔnɔna la nin waati na k'a ɲɛsin challenger ma kɛ challenger a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ wulikajɔ la koyi a y'a yira k'a fɔ ko min ye premier ministre kɔrɔ ani min ye parti ɲɛmɔgɔ kɔrɔ min ni o bɛ yen nɔ ni o ye Musa Mara ye sa ko ale ye ŋaniya bɔ ka bin k'a yira k'a fɔ ko min ye a ka indemnité d'ancien premier ministre ye sa ko a jɛra o kɔ ka ɲɛsin wulikajɔw ma
ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko gafe a kɛmɛ ka ɲininkali kɛ ko jamana ɲɛmaaw ko olu kɛmɛ ka halisa o musakaw ka olu fara ɲɔgɔn kan k'a bɔ k'a da min ye Musa Mara a ka kɔntiw kɔnɔna la ko hali ni ka sɔrɔ Musa Mara ko a kɛmɛ k'a fɔ ko a jɛra waleya ninnu kɔ waleya fɔ ani bi cɛ ko a sara ninnu tagabolo kɔnɔna la a n'a indemnitéw ko min ye jamana ɲɛmaaw ye sa k'u ma jɛ ni waleya in ye de wa mun de don gafe da b'a la sa ko musaka ninnu kɔni a bɛ ka bila min ye kɔnti la hali ni ka sɔrɔ Musa Mara ni a ta k'a ta gafe kɛmɛ ka ɲininkali kɛ ko kunna la ko dibi la ko jumɛn de bɛ yen Musa Mara ani jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛɲɛ ni musaka ko in tagabolo ye u y'a jira k'a fɔ ko min ye uti kalo o tile 5 san 2024 ko Musa Mara ko a ye bɔli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ min ye jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen k'a y'a jira sa ko k'a ɲɛsin min ye ordonnance belebeleba ma min ni premier ministre min ni o b'an kunna bi Dr Choguel Kokala Mayiga ni o ye o ɲɛsin ale yɛrɛ ma ko k'a jira a la sa k'a fɔ ko a ka premier ministre ya o prime ninnu ko u ye o bɛɛ lajɛlen bila a ka bolo kan ko a y'a ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye a donni kama k'an bɛ don min na i ko bisa o musakaw ko ale y'a furan n'a tɛgɛ kɔ ye a t'a fɛ bi a t'a fɛ sini o hukumu kelen in kɔnɔ ko min ye kɔnti ninnu ye sa ko halisa min ye jamana ɲɛmaaw ye sa ko u bɛ ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ musaka ninnu ka o bila kɔntiw kɔnɔ gafe kɛmɛ k'a jira k'a fɔ ko o ye Musa Mara ale ka ɲɛfɔli ye ko min ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen sa ko premier ministre kɔrɔlen ko ani o baaraw bɛ ɲɔgɔn na ko a y'a jira k'a fɔ ko versement min ni o kɛra ka ɲɛsin a ka indemnitéw ma ko a y'o restituer trésor public ma ko bari ko nin wulikajɔ min ni a da bɛ a la halisa ko a kun ye tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa min ye jamana ɲɛmaaw ye olu ka musaka in a dili yɛrɛ ko k'o jɔ ko bari ko o ma kɛ cogo si la an bɛ don min na i ko bi ko halisa ko nin waleya ninnu ko a bɛ ka kɛ sira fɛ sira min ni o bɛ premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale yɛrɛ ko fɔlen bɛ yan koyi ko a ka ŋaniyaw kɔnɔna la action gouvernementale o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko min ye Musa Mara ka sarako tagabolo ye a n'a ka prime ko tagabolow bɛɛ lajɛlen ko jamana ɲɛmaaw camancɛ fanga ɲɛmaaw halisa k'u bɛ ka musaka in k'a labɔ k'a bila min ye a ka kɔntiw kɔnɔna la hali ni ka sɔrɔ a yɛrɛ y'a jira sa ko a t'a fɛ sariya kɛmɛ ka ɲɛfɔliw kɛ nin ko kɔnɔna la gafe kɛmɛ ka ɲininkali kɔni bila ko mun ne bɛ nin ko kɔnɔna la versement mun n'o bɛ indemnitéw ko fɔ ka ɲɛsin min ye Musa Mara ma mun kama Musa Mara y'a jira ko a t'a fɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen na bari halisa wari ninnu a bɛ ka bila kɔnti kɔnɔna la sariya sira don wa sariya sira tɛ wa gafe kɛmɛ ka ɲininkali kɛ nin ko kɔnɔna la ni min bɔra la don nataw kɔnɔ an na o fɛsɛfɛsɛ fasiri a bɛ min ye challenger kɔnɔna la se dunbiya ale ka fasiri don aw bonya b'a la an b'a datugu ni les échos welewele kɛ les échos welewele u fana ye bɔli kɛ bi u da bɛ wulikajɔ la min n'o bɛ farikolo ɲɛnajɛ ale ko fɔ kɛ awɔ les échos welewele Sar ale ka fasiri don a y'a jira k'a fɔ ko min ye senadolatan hukumu kɔnɔna la sa ko compétition interclub hukumu kɔnɔ ko min ye Joliba AC de Bamako ale ni Stade Malien de Bamako ko a bɛ n'a fɔ olu ye u ta n'u bila dɔn koyi ko tɛ dɔwɛrɛ ko min ye confédération africaine de football n'o ye CAF ye Sar ka fasiri don ko olu ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min n'o bɛ tirage ko fɔ tɛnɛn octobre kalo tile 7 tɛmɛlen in kɔnɔna la ko ka kɛɲɛ ni min ye o tirage sɔrɔ ye sa ka ɲɛsin compétition interclubw ma ko min ye Mali ka sɛkasi dondo filaw ye n'o ye Joliba AC Ligue des Champions kɔnɔna la ale ni Stade Malien de Bamako kafu kɔnɔ ko u ye u ta n'u bila dɔn u ni jɔnw bɛna bɛn tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko coupe de la confédération o hakilina kɔnɔna la sa ko min ye Stade Malien de Bamako ye ko ale bɛ bakuruba min n'a bɛ wele ko poule B ko poule B min ni a bɛ talikɛla Renaissance sportive de Berkane ma ka bɔ Maroc ka taa se Stellenbosch ka bɔ Afrique du Sud fo ka na se CD Luanda ka bɔ min ye Angola mara kɔnɔna la olu de ni Stade bɛna masaranka sɔ kɛ ta la wagati kɔnɔna la ko fila bɛ bin fila bɛ tɛmɛ ala ka an jɔyɔrɔ kɛ tintin ye o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ko min ye Ligue des Champions n'o ye ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ ye sa ko Joliba AC de Bamako ko ale ni min ye ale wolola ka bɛn min ye poule D o ma ko o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa u ni Espérance sportive de Tunisie ko u ni o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ u ni Pyramide FC ka bɔ Egypte mara kɔnɔ ni fila bɛɛ min ye arabuw ka tɔn ye
Tunisie équipe ale ni Egypte équipe ko fo ka taa kuncɛ ni Sagrada Esperanza ka bɔ Angola kɔnɔna la min ye sare sa kɛmɛ ka gɔrituru waleya kan a yira k'a fɔ ko min ye don fɔlɔw ye sa n'o ye première journée ye sa ko olu baaraw bɛɛ lajɛlen ko o bɛna kɛ novembre kalo tile 26 ka taa se a tile 27 san 2024 ko min ye deuxième tour ye sa ko olu bolo danbɛ ka bɛn min ye décembre kalo o tile 6 ka bɛn a ka taa se a tile 8 san 2024 SAR ka ɲɛfɔli la sa a ko k'a sera ten sa min ye an ka tɔnw ye u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka baaraw ka olu daminɛ u ka n'u sigi cogo si la k'u tɛgɛ da u sen kan ko min ye tɔnw ye ni olu dɔnna ka ban u ka bakurubaw fana dɔnna ko min ye Stade Malien ale ni Joliba AC ye sa k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa u bɛ se ka taa ɲɛ cogoya minnu na compétition ninnu kɔnɔ SAR kɛmɛ k'i sinsin a kan a y'a yira k'a fɔ ko nin wulikajɔ min ni tɔn fila ninnu ni olu taara ɲɛ k'a bɛ se ka kɛ sababu ye sa Mali bɛ se ka jɔyɔrɔ 3nan ani jɔyɔrɔ 4nan sɔrɔ tɔnko tagabolo kɔnɔna la san nataw kɔnɔ yaasa an ka cɛbɔw bɛ se ka caya cogoya minnu na k'an garisɛgɛ k'o yiriwa an b'a fɔ n ko Ala k'o kɛ nin fasiri an y'a bɔ min ye les échos welewele kɔnɔna la u ka bi bɔli a yɛrɛ bɛ dan siri an ka bi kibaru la kibaru minnu ni an y'olu sɔrɔ gafew kɔnɔna la an y'o de fɔ Joliba TV News Joliba FM an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ gafew mana bɔ ka ban u ye minnu cari nanzarakan na san an bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka se ka olu bamayɛlɛma u ye to dun ka na laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ka se ka o bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati bɛɛ lajɛlen waati gɛrɛgɛrɛ kɔnɔna la o hukumu kelen in kɔnɔ an bɛ foli belebeleba ɲɛsin min ye an filɛbaa n'an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ ni aw tɛ anw tɛ ni anw tɛ aw fana tɛ o tagabolo kelen in kɔnɔ ka ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sa halisa aw ka to sɔgɔlen aw ka télé mandi la Joliba TV News aw ka to sɔgɔlen aw ka radio mandi la Joliba FM ni Ala m'an ka jɔnya jɔn na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don nataw kɔnɔ an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye Ala ka tile hɛrɛ